Burkina Faso jamanakuntigi camarade capitaine Ibrahim Traoré Falay ale min ye ni Mauritanie wolomasiri tabaw ka ministre n'o ye Anana Ould Sidi ale kun taara ni bataki ye Burkinakaw fɛ yen min ye Ould Cheikh El Ghazouani n'o ye Mauritanie jamanakuntigi ye ka na o di Burkina ɲɛmaa ma ko baaraw bɛ tali kɛ mun na sa u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min lakana ko ani yɛrɛma hɔrɔnya ko ni yiriwali ko ta na sira fɛ min ye sɛbɛn i b'a ye a y'o de fɔ Senegalikaw ka douane ye wuli ka jɔ kɛ sa ka min ye drogue kɔni ale kilogramme 970 k'i tɛgɛ da o kan drogue in ale kɔni tun bɛ munumunu salo la u ni Gambie fanfɛla ninnu na min ye u ka dugu caman y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula u ka brigade mobile a ka wuli ka jɔ taara couper tunukaw olu fɛ yen yaasa ka se ka i bolo da nin drogue in kan ale Senegal kelen in kɔnɔna na conseil constitutionnel n'o ye sariya sunba jalatigɛ jɛkuluba ye a y'a jira sa ko ale dɔnko tɛ Ousmane Sonko sigili in na min ye Ousmane Sonko sigilen ka na k'ale se ka fɛn fɔ a la Fala ye ko sabula ale ka baaraw bɛ tali kɛ min na o tɛ taa o sira fɛ a yira sa k'a fɔ ko min ye wasadulon kɔnɔna na wasaden fanga ngwaradabaw olu tun ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Ousmane Sonko ka segili ma wasabulon kɔnɔna na ko baara kɛra cogo min na ko sariya sɔsɔ ni majɛ yira a la conseil constitutionnel ko majɛ o majɛ tɛ o ale da dɔw yɛrɛ tɛ kuma in na Fala ye o ko kɔni nin y'o bilalen ye sabula ale de ye sanayɛlɛ kiiriso ye min bɛ sariya sunba o tɔbɔtɔli ko kunna Senegalikaw olu fɛ yen Benin ni Niger k'u ka bɛnkan bɛ ka surunya ɲɔgɔn na kuma ɲɔgɔnya minnu sigira sen kan sa nin waati laban in na u kɔni ye kumakan dɔ kumakan b'a jira sa ko jamana fila in gouvernement bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min tile 15 u ka jamanakuntigi ka taali kɔfɛ maa ma falenw de sugandira jamana fila in fɛ ka se ka sigi sen kan kuma mun b'a to sa jamanakuntigi filaw ye laɲini minnu kɛ kabini juin kalo tile 2 ni Yɔrɔ Wadani n'ale taara Nizɛrikaw fɛ yen o bɛ se ka bange fɛn ɲɛnamana cogo min na kuma taabolo b'a jira sa k'a fɔ ko bɛnkan kɔni bɛna sɔrɔ Niger ale ni Benin ani ɲɔgɔn cɛ fanga waradabaw minnu bɛ RDC kaw fɛ yen Fala ye olu y'a jira sa ko min ye sariya sunba falenni min kɛlen filɛ nin u fɛ yen ko bɛna dayɛlɛ u ka jamanakuntigi ye a ka fanga ta o sabanan bolo da n'o ye Félix Tshisekedi ye ko waleya in kɔni u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini wa u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye fanga sɔsɔ sariya sɔsɔ ko Félix Tshisekedi bɛ k'o de kɛ waati min na ko nin ko bɛɛ bɛ senna Fala ye Félix Tshisekedi a n'a furumuso k'u taara États-Unis ka taa bɔlɔntan lajɛ o tun bɛ yen de ale tɛna kɛ président fɔlɔ ye min taara ko in lajɛ o kɔrɔ sa Infantino na k'ale kɛrɛfɛ sa dɛ parce que ni président taara Infantino bɛ to ndolantan lajɛ diyagoya la sinon Trump kɔni ale ci ka ca o ma fɔlɔ ni final don ta ni Trump tɛ ni final don ta ni Trump tɛ ɲɔgɔn ye Afrique du Sud kaw fɛ yen Afrique du Sud jamanakuntigi ko ale dusu kasilen don Fala ye k'ale kɔnɔ gannen don k'ale ma foyi faamu a ka jamanadenw ka farafinna kaya la koyi min ye Cyril Ramaphosa ye a bɔra kunun ko ka kuma k'u ka jamana degun u ka jamana gɛlɛyaw u ka jamana majɛw k'u kanu ta k'o da tunkarandenw kun kuma tɛ minnu bɛ bɔ farafinnakaw fɛ yen ko nin waati in na k'u y'ale la maloya koyi ko sabula ale yɛrɛ bolo farafinna yɛrɛ ɲɛjɔ yɛrɛ Afrique du Sud bɛɛ Afrique du Sud dɛmɛ ko bi na olu ka jamanadenw ɲɛ tana kɛlen don dunanw ye k'o tɛ ko ɲɛnama ye Cyril Ramaphosa a ye nin kuma in fɔ sa Soweto denmisɛnninw minnu fatura san 1976 san ka se ka 76 san ka se k'olu ka tasibila baara kɛ n'o yɛrɛ kɛlen don don kɛrɛnkɛrɛnnen ye farafinna denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen tɔgɔla don ye juin kalo tile 16 a ko a kɔnɔ gannen don wa a b'a ɲini u fɛ u ka segin u kɔ u ka fara maaw la u ka maaw ye k'u to yen bɛnkan ko bɛna tɛgɛnɔ bila États-Unis ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya in kɔni bɔra dogo la pewu min ye Detroit d'Ormuz ye ko ni Ala sɔnna a ma Américains fana bɛna u ka kangaran ta ka wuli ka bɔ yen sini ye o dɔgɔ duman ye Fala ye juin kalo tile 19 Genèvekaw fɛ yen tɛgɛnɔ bɛna taa bila sɛbɛn na min b'a jira sa ko Iran ale ni ne t'aw ka farafinna ko ninnu faamuya Fala ye farajɛ ko ninnu faamuya Pakistan de ye bɛn ɲini ka bɛn sɔrɔ a tɛ signé Pakistankaw fɛ f'a bɛ taa signé Genève Trump bɛ yen ka ban ayiwa an y'a faamu Trump fana taama ni Pakistan Irisilakaw fɛ yen Irisi jamana min bɛ yen n'o ye Kazan ye Kazankaw fɛ yen u ye ɲɔgɔn ye belebeleba dayɛlɛ ye ɲɔgɔn ye belebeleba min kɛnɛ kan Vladimir Poutine yɛrɛ ale bɛ kɛnɛ kan ye ASEAN n'o ye o baabu ye
ni ye lajɛ in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ni jamana minnu bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na olu caman bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka fɛɛrɛw tigɛ Faransi wasabulon maaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u jɛra ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ jamana ɲɛmaaw olu yamaruya u ka barajiw jɔ baraji min na kuran sɔrɔ Faransikaw ye sɛbɛn in ko ni kun y'a ta ko filanan ye sa wasabudenw kɔni kun y'u muruti a la nka nin waati in na sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u sɔnn'a ma ko a baaraw ka kɛ Espagne ale premier ministre kɔrɔ n'o ye José Rodríguez ye Zapatero ye ko ale kɔni wulilen don kiiri tigilamaw fɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa fanga ɲɛmaa kɔrɔ o ka wele kiiribulon na sabula k'a yira k'a fɔ ko waati min na a tun bɛ fanga ɲɛmaaya la ko a ye ko kɛ komi ni fanga tɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛmɛ ɲɔgɔnyew a y'o ta k'o ɲɛsin maaw ma waati min na premier ministre ya jɔyɔrɔ tun bɛ a bolo fala ye coupe du monde kɛnɛ kan sa kununko